Comme ɲininkali b'a ma kɛ santé fanfɛla fɛ n b'a fɛ ka ko dɔ dafa n y'a fɔ aw ye sisan ko la sécurité, la nourriture, l'école, la santé, gouvernement ou gouvernement ni ma se ninnu kɔrɔ est-ce que k'i ka jamana kɔrɔ mais a bɛ daminɛ ni sécurité de santé kɔnɔna la aw yɛrɛ y'a ye baaraba minnu kɛra a kɛra axe saba kan axe saba axe fɔlɔ o ye ka maliyɛn minnu bɛ se ka taa u yɛrɛ furakɛ Mali service de santé la k'u caya pour que ka se ka kɛ fo infrastructure sanitaire caman ka se ka jɔ territoire bɛɛ la a bɛ tɛ kɛ Bamako a bɛ taa yɔrɔ bɛɛ la o investissement caman bɛ sen na sisan a résultat bɛ n'a ye peut-être yanni kalo dama dama voie sabanan ye mun ye fura ani furakɛli jamanadenw ka se ka accessibilité ca surtout se tɛ minnu ye investissement ba bɛ ka kɛ o sira fana la hali hôpitaux ninnu la machine caman scanner caman kun binna en panne a caman a tɛ baara kɛ a bɛɛ yɛlɛmara sisan a laban ye mun ye o ye se tɛ minnu ye fewu fewu dɛmɛ min bɛ se ka k'ulu ye o Mali ministre de la santé y'u évaluer miliyɔn 3 ɲɔgɔn se foyi t'ulu ye o fana ministre de la santé a ka programme spécial b'a bolo pour que ka ninnu dɛmɛ o de ye les grands axes n t'a fɛ ka don o détail la parce que ale yɛrɛ y'a bɛɛ ɲɛfɔ dans son intervention ka kuma laban n b'a fɛ ka foli di maliyɛnw bɛɛ ye k'a fɔ ko an ka soldats min bɛ front la maliyɛnw bɛɛ minnu ni tora kɛlɛ in la ala ka u dayɔrɔ suma k'a fɔ an ka l'armée ye k'an b'u fo k'u waleɲuman dɔn u bɛ baara min na u k'a dɔn tigitigi u ye Mali fierté segin a ma bi Mali hɔrɔnya danbe n'i y'a ye an bɛ kuma minnu la n'an bɛ politique kuma minnu la an bɛ taa Nations Unies la k'a fɔ an b'a fɔ radio ni télévision la c'est parce que an b'a dɔn ka an ka armée a y'an ka hɔrɔnya n'a danbe segin a ma l'armée n bɛ to k'a fɔ c'est le principal outil d'affirmation d'exercice de la souveraineté d'un État jamanabaw bɛɛ min tɔgɔ bɛ ka fɔ diɲɛ kɔnɔ n'aw ye jateminɛ kɛ u ka l'armée de y'a kɛ u b'u bonya Russie filɛ nin ye n'i y'u ka économie ta n'i ye européens lamɛn u b'a fɔ ko économie fitinin de don k'ale ni Espagne ɲɔgɔn ka bon hali a tɛ France bɔ bɛɛ b'u bonya mun na parce que maa si se k'i ɲɛ dɔn u la o jamana wɛrɛ bɛ yen min ka dɔgɔ ni Russie ye mais u ka l'armée de y'a kɛ u b'u bonya donc le fait que le président de la transition le chef suprême des armées toute la hiérarchie militaire le ministre de la défense le commandement u y'u ka responsabilité historique ta u ye Mali hɔrɔnya n'a danbe de segin a ma n b'u fo o la ka président de la transition a y'a danaya da gouvernement kan parce que n'i y'a ye an bɛ réforme nin kɛ avec engagement ministre bɛ baara kɛ ni engagement dɔw yɛrɛ tɛ sunɔgɔ kɔrɔlen a ye concours d'entrée à la fonction publique ministre de l'emploi yɛrɛ ye min kɛ o ma deli ka kɛ Mali kɔ ale yɛrɛ b'i sigi fo 1h du matin ka fɛn bɛɛ surveiller fo a ka kɛ a ɲɛna ka téléphone ci fo a k'a dɔn tigitigi k'u ye enveloppe dayɛlɛ k'a fɔ k'a dayɛlɛ k'a ma dayɛlɛ sira la ka sujet yɛrɛ k'a contrôler ka ministre des infrastructures ale yɛrɛ ka taa siraw lajɛ siraw bɛ dilan cogo min na a tɛ to ka bureau la u ka rapport k'a ye ale yɛrɛ bɛ taa ministre de l'agriculture ale yɛrɛ bɛ taa sɛnɛyɔrɔ la k'a lajɛ ministre de l'élevage ale bɛ taa bagaw lajɛ ministre des domaines n'a fɔra ko yuruguyurugu kɛra domaine ale yɛrɛ bɛ taa ko sa in la mankan wulila logements sociaux fɛ mankan yɛrɛ kun bɛ yɔrɔ min na maliyɛnw m'a ye o
u ye mankan wuli yɔrɔ min na ka mɔgɔw tɔgɔ tiɲɛ, ça ce n'était rien du tout. Min dɔnna o ye mun ye k'a sɔrɔ mɔgɔ 300 ka se 40 olu de taara faux papiers dilan ka logement ninnu ta k'u don yɛrɛ ma, olu ni maa dama dama bɛnna. O de y'a kɛ an seginna bɛɛ kan. N'a kun ma taa lajɛ, n'a kun ma sɛgɛsɛgɛli kɛ, n'an ka service de renseignement kun ma sɛgɛsɛgɛli kɛ, a kun tɛ dɔn. Mais mɔgɔw tora sur les détails, 2 ou 3 personnes minnu tɔgɔra, c'est pas pour ça. Ça veut dire que n'an y'a dɔn k'an filila yɔrɔ min na, an bɛ segin kɔ. C'est ça aussi, respect le peuple. Ne bɛ se ka fili o. Maa min tɛ fili, o ye min tɛ baara kɛ. Ale sigilen dɔ yaka. Mais min bɛ baara kɛ kɔni, n'i bɛ fili, n'i filila i bɛ segin kɔfɛ. Ka ministre fo, ne bɛ se ka kɛ seere, ne donna gouvernement siɲɛ 2. Mais ministre ninnu bɛ baara kɛ cette fois-ci la, ne ma deli k'o ye o. Il y a des femmes qui rentrent à 23h du soir. N b'u wele dɔrɔn ko ne bɛ bureau la. N ko o tuma e bɛ bureau la, gɛlɛya tɛ so. A ko non, que tout le monde sait que la transition là, n'a ma baara kɛ nin cogo la a tɛ ɲɛ o. Ne yɛrɛ ka so dɔ bɛ ne kɛ président sɔrɔ kuma la 1h du matin, o tuma a bɛ sunɔgɔ don jumɛn? N ko le président lui il est jeune encore, ale bɛ se ka kɛ, mais nous on est obligé. Ni baara ma kɛ nin cogo la quoi, on ne peut pas trouver des résultats. Donc n b'a fɛ ka ministre fo, tous les membres du gouvernement, tous les membres. Les femmes, je les appelle les Amazones. Les infrastructures, la santé, l'éducation, les réformes politiques et institutionnelles, la femme, c'est-à-dire gɛlɛya bɛ yɔrɔ minnu la. C'est les femmes qui les occupent et les occupent vraiment avec beaucoup de temps. Donc, b'a fɛ olu tɔgɔ la ka Mali musow bɛɛ fo. Saluer toutes les femmes du Mali pour tout ce qui est en train d'être fait pour notre pays. Ka Conseil national fo. Parce que n'y a un gouvernement réussira parce qu'on travaille ensemble. Mais il faut que c'est les 2 pieds sur lesquels marche la transition. Le gouvernement et le Conseil national de transition. Nous avons dit que ka Mali Sénégalais ni bagamaraw ni opérateurs économiques bɛɛ fo, ka diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ fo, les imams, les pasteurs, parce que dongo de nous c'est là où on doit que transition yi. Ka Mali opérateur économique ne kuma fo k'u fo, ka fo Maliens ye jamana baw min filɛ nin ye aw bɛ ɲɛ bɛ minnu la minnu tɔgɔ bɛ fɔ bi. Amérique, Russie, France, Angleterre, Chine, n bɛ da olu la. Ni y'u ka histoire ta, mɔgɔ minnu bɛ histoire kalan, parce que ne b'u ka histoire kalan, o y'u mara cogo di, jamana bina cogo di, u y'a ci cogo di ka bɔ gɛlɛya, ne b'u bɛɛ kalan. U bɛɛ u ka histoire la, waati dɔ bɛ yen u kun bina dingɛ kɔnɔ. U ka jamana fara la, jamanadenw ye ɲɔgɔn faga, dɔw yɛrɛ jamana kun bɛna tunu. Mun de y'u sauvé? Maa dama damaw sɔrɔla minnu farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ an ka jamana an tɛ se ka to nin sira kan ka tunu, k'a fɔ ka u kali k'u b'u ka jamana bɔ gɛlɛya la k'a ka hɔrɔnya n'a danbe ka sigi a ma. U tilala ka kuma jamanadenw fɛ, olu farala u kan dɔɔni dɔɔni fo a donna bɛɛ hakili la, u la k'u ka jamana ta. O de y'a k'u bɛ o jamana des grands pays aujourd'hui. U bɛɛ kelen kelen ne bɛ se k'u ta comme temps t'an bolo, u ka histoire ka waati min na u ka jamana tiɲɛla, u kun bɛ ɲɔgɔn faga, u ka jamana binna, ani u ye redressement kɛ cogo min na, a bɛɛ b'u ka histoire la. Nous sommes à ce tournant aujourd'hui. Maa dama damaw sɔrɔla, on a eu un président, on a eu un gouvernement, on a eu une assemblée, on a un peuple, on a une armée qui ont décidé de réécrire de nouvelles pages de l'histoire de notre pays.
o tɛ se k'a kɛ fewu ni bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan donc bɛɛ kan k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ mɔgɔ min tɛ Mali hɛrɛ fɛ minnu bɛ kɛnɛma u bɛ kuma ɲuman fɔ u bɛ complot la k'an ka jamana dafiri ala tɛ sira d'u ma o de kama ko transition in ala de y'a kɛ k'a bɛ taa ɲɛ maa o maa n'i ko k'i b'a dafiri ala tɛ sira d'i ma n tɛ fɛn wɛrɛ fɔ pour que mɔgɔw kana fɔ ko ne bɛ k'u kɔrɔfɔ maa o maa n'i ko k'i bɛ bila contre la sira tɛ d'i ma parce que peuple majorité bɛ transition in kɔ n'a ɲɛna fana a bɛ ɲɛ bɛɛ ye a tɛ ɲɛ gouvernement dɔrɔn de an bɛ min fɛ an bɛ min ɲini ala fɛ an bɛ min ɲini peuple fɛ parce que n bɛ to k'a fɔ k'an tɛ siran maa si ye an bɛ siran fɛn fila ye peuple malien ani ala an b'a deli peuple malien ni ala fɛ transition in bɛ ban don min na i malien o malien n'i ye ɲininkali kɛ e yɛrɛ fɛ ou bien i kɛrɛfɛ mɔgɔw fɛ a ka se k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la vraiment ninnu ye baara kɛ an k'u barikada ka africain bɛɛ fo n'aw ɲɛ b'a la sisan baara min bɛ Afrique la Afrique bɛɛ sisan u ɲɛ bɛ Mali de la nous n'avons pas le droit à l'échec Mali responsable o responsable autorité o autorité a ministre o ministre n'a taara kɛnɛma bi ani malien citoyen fɛn min bɛ fɔ a ye fierté min b'a fɔ ka fɔ Mali tɔgɔ la n'i y'o mɛn normalement n'i seginna ka na e yɛrɛ kan k'i ka fɛnw bɛɛ bila k'i cɛsiri ka tugu gouvernement fɔ n b'a fɔ malien bɛɛ k'a kɛ tan comme ça notre pays va être cité en exemple nous allons nous-mêmes écrire notre histoire et que chaque malien a ka sigi k'a fɔ ko à un moment de l'histoire malien tun b'a fɔ k'u ka histoire kura dilan ne kun bɛ yen ne ka rôle filɛ nin ye o histoire kɔnɔ n b'o de ɲini ala fɛ n b'a ɲini aw fɛ a ye dugawu k'an ye hakɛto b'a la sali ala Muhamadu